Sophia. Farati agara famaire. Bide e a dokone kunye doy. E ni koni ka bo sebe sanfɛ ka bi kolongono de. E ni labango juga dansa. E fini nogo ko. E ta labanata. Fala tuma nin kɛ. E hakili bala tuma mina ne tuma o fe no. Sanga na ka waati bɛɛ lajɛlen na e kun bɛ dumuni ta ka bɔ ne kɔrɔ. Ko ka dumuni ta ka bɔ I kɔrɔ wa? Awɔ. A e bɛ se ka ɲina o. Abada lezi ne tɛ se ka ɲina. O de y'a to n ye dusu ta ka baara kɛ. Farati. E ma ne faamuya de. Wagati min na e kun bɛ an ka du kɔnɔ. E ani du kɔnɔ mɔgɔ tɔw a bɛɛ dama kun ka kan ne na. Wa an bɛɛ de dama ka dumuni na. I y'a ye ne kun bɛ dumuni ta ka bɔ I kɔrɔ. Ne m'a dabɔ kojugu wɛrɛ kama koyi. Mais bɛɛ n'i ka faamuya cogoya de don. Ne kun b'a jateminɛ e ni cɛmisɛnnin minnu bɛ du kɔnɔ bɛɛ kun bɛ baara kɛ. Ni dugu jɛra ka ban bɛɛ bɛ taa baarayɔrɔ la. E de kɛlen don du kɔnɔ I b'a fɔ ko ciden. Ne ye miiri n ko I y'a ye e bɛ ka nin ko ninnu kɛ. Ni baarakɛyɔrɔ t'a fɔra I ɲɛna I b'a kɛ kɛlɛ ye. I bɛ ka dumuni de sɔrɔ nanama sumalen na k'a dun. O de kama ne kun bɛ dumuni minɛ ta ka bɔ I kɔrɔ walasa dusu ka don I yɛrɛ kɔnɔ. N'o tɛ ne m'a dabɔ ŋaniya juguya foyi de kama wa I juguya foyi de tɛ ne dusukun na. N b'i deli n'a digir'i la I bɛ yafa n ma Ala yɛrɛ kama a n'a kira kama. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Sophia. I ka nin kuma in nin tɛ se kojugu. Ne kun b'i faamuya. Wa hali n'a kun taara n na ne kun tɛna se ka yafa I ma bawo ne kun bɛ hakilila ɲini k'a dɔn. N b'i fo dan tɛ foli min na bawo e de kɛra sababu ye ka dusu don ne kɔnɔ. Nin tɛ baasi ye k'a ta bi la fo ka taa se don min fana ma. Da la k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ yen nɔ min bɛ don I jigi kɔrɔ fo ni mun se tɛ n ye. Diɲɛnatigɛ fɛn o fɛn ne mako jɔra la n b'a ɲini fɛ I kana na taa kɛwale jugu kɛ. Na ne fɛ yan. N'a se kɔni bɛ ne ye kana jɔrɔ kana hami. I tulo bɛ n na. Farati. N b'i fo I ka o jigisigi kuma na. A diyara n ye kojugu. Ala de b'i sara. Sophia. O tɛ foyi ye. O n'a ta bɛɛ ne fana ye waati jan k'aw fɛ yen. Maa o maa ye balo tile kelen I t'o sara sɔrɔ I ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen na. Nka ne tun y'a mɛn k'a fɔ k'e furula. O ko dun kɛra cogo di? Awɔ ne furulen de don. N cɛ ka baara tiɲɛna. O de kama n bɛ ka yala ka fini nɔgɔ kota ɲini walasa an bɛ se k'an balo sɔrɔ cogo min na. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la I ye dusukolotigi yɛrɛ yɛrɛ de. Hakili ani dusukolo min b'e la hali nin tɛ cɛbakɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Ka hakilina sɔrɔ k'i cɛ dɛmɛ ko bawo ko a bɛ waati min na I ko bi don ma nɔgɔ a ma. Ala ma nin hakili di muso bɛɛ lajɛlen ma dɛ. Ala de b'i sara. Baasi tɛ. N'an ka don. Ali, Patron Moussa, ça va? ça va bien. Ko ka yan? Donne dɔrɔn wala. On va essayer. Baasi foyi tɛ yen. Cɛ ne yɛrɛ bɛ wele ka téléphone tigɛ don. Ne yɛrɛ bɛ ka yɛlɛ nɔfɛ se ka taa n bila seli la. N bɛ taa ci téléphone dɔ la ka na quoi. Cɛ, Ase la. Awɔ. A gɛlɛyara dɛ patron. Cogo di? Wallahi kunun dangaden ninnu man ka moto minɛ n na. Cɛ k'i ka moto minɛ na yɛrɛ? Wallahi. Cɛ kɔri min banna? A kɛra kunnadiya ye wallahi. Cɛ, n bɛ min f'i ye ne ni ka di n ye dɛ. Mɔgɔ 3 u ye marifa de da jɔ ne la wallahi Musa. Non tiɲɛ yɛrɛ la. A kɛra tan. A kɛra Ala faranga ye. Mais I ma dɔ ɲini yan? Cɛ, patron fo n'aw donna an jigi kɔrɔ dɛ. Non. Ok d'accord n y'a faamu baasi t'a la. E de bɛ se ka ne dɛmɛ nin wagati. Bon tile filanan ko min ko ka ca mais an bɛna jateminɛ. N'a ka togo min na n b'i wele quoi. Cɛ a bɛ diya n ye dɛ Musa. I y'a faamuya.
na téléphone wɛrɛ lajɛ pour que n ka se ta n ka ci la cogo na parce que nin ci teliman dɔ ye n bolo quoi n bɛ hakili to n'ala sɔnna kɔfɛ n b'i wele awɔ ka se ni ɲuman an bɛna min a dɔrɔn n'i hakili to a la n'ala sɔnna ma hakili b'i la ni n ba cɛ e m'a faamu bamakɔ sigi in na yan a tɛ f'i ye bilen musa a bɛ ɲɛ yir'i la de mɔgɔ ta gɛrɛ terikɛ bɛ nin Ça va, Bouzou? somɔgɔw Baasi t'u la, alhamdulillah. I yɛrɛ dun? wala a kɛra tile fila Yeah. n bɛ ka munumunu aw ka yɔrɔ de la n'a sɔrɔ ni n sera ka so dɔ sɔrɔ Aha. parce que n bɛ yɔrɔ min na n bɛna déménager ka bɔ yen nɔ Aha. Ka déménager ka bɔ yen. Mun na? bon kow ka can quoi wagati n'a cogoya de don Mais e bɛ déménager ka bɔ yen, i bɛ taa min? n terikɛ n k'i ma n ko n bɛ so ɲini na o tɛ k'a faamu Terikɛ, cɛ yan so sɔrɔli ma nɔgɔ dɛ. Yan so yɛrɛ gansan yɛrɛ, chambre salon ani magasin n'a cuisine. N'u m'a f'i ye ko 13,000 u b'a f'i ye ko 14,000. A wari ka ca kojugu. n'a bɛ ten tɔ est-ce que ne tɛ taa kɔfɛ yɔrɔ ninnu dɔ la parce que 13,000 14,000 kalo la o fanga tɛ ne la ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan ne tɛ se ka so ta ka tɛmɛ 6,000 kan franchement ça te mentir A ko kɔni a ma nɔgɔ dɛ. A fa ma nɔgɔ. ok problème foyi t'a la Son terikɛ e yɛrɛ ala y'i laja dɛ. Fɛn t'i kun cogo o cogo wallahi ala y'i laja. cogo di sisan Bozo bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko ni filan y'i dan musoko la a y'i da fɛn b'a la dɛ. Anw bɛɛ ɲɛ bɛ e ni muso cogoya la. E muso kelen don k'i bonya ka ko to i ta la wa n'i kumana yɔrɔ min na n'i ye min fɔ a bɛ dan o yɔrɔ la n'i ko a ka dan yɔrɔ min na a bɛ dan yen n'i ko a ka min kɛ a b'o kɛ. Ne ka k'a lajɛ ne yɛrɛ bɛ yen ne bɛ ɲɛ bɔ e fɛ yɛrɛ wallahi. Ne muso mana kasi fɛn nɔfɛ midi waati yanni wulafɛla cɛ ne b'a d'a ma diɲɛ fɛn sugu foyi manki t'a la mais ne ko kelen a ko 120 musoko la kɔni tiɲɛ yɛrɛ la muso ɲuman b'i bolo o tuma e y'a baara de yan. ka baara cogo di N terikɛ n b'a fɔ cogo di muso ka kɛ soumise ye jusqu'à ce point une femme soumise jusqu'à ce point. terikɛ n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna f'i k'o bila i hakili la mɔgɔninfin i furu yɔrɔ dɔn dɔrɔn n'i furu yɔrɔ dɔn su tɛ ko i la o ye kelen filanan ye jumɛn ne ma muso baara dɛ est-ce que i y'a faamu depuis ne bɛ muso furu don min na ne ma nkalon tigɛ a ye ne y'a yira la mun ye o de ye du kɔnɔna la ne de ye cɛ ye wa a ka di ne ka du ka mara cogo min na a bɛ mara ten de est-ce que i y'a faamu depuis ko daminɛ yɔrɔ muso bɛ i n'a fɔ ko denmisɛnnin de ye i y'a faamu a bɛ ɲɔgɔn ye wagati min na ati dɔ de bɛ yen nɔ i b'o de obliger a kan diyagoya depuis ko daminɛ i yɛrɛ b'a a bɛna kɔrɔbaya n'o ye i yɛrɛ b'a ye a tɛ kɛ koba ye bilen est-ce que i y'a faamu e bɛ ka mun fɔ i bɛ taa sɔrɔ sisan n bɛ ne ɲininka a kɛ to dɛ i muso balima furu de don wa walima i yɛrɛ ka ɲinini de don N cɛ n yɛrɛ ka ɲininen de don kɛ. e yɛrɛ ka ɲininen tɛ bon depuis au début e kun kan ka fɛn dɔ de suni ye k'a yiri muso la k'a fɔ n'o fama ne ko i ka da i bɛ dan est-ce que i y'a faamu i b'a dɔn nin fɛn nin bɛ mɔgɔ caman jɛ muso bɛ na e yɛrɛ b'a ye kalo damadɔni dɔrɔn u bɛ sɔrɔ ka wuli k'u bɛ sariya impliquer muso kan c'est pas comme ça qu'on fait o tɛ éducation kɛcogo muso bɛ se ka san 18 kɛ a fa fɛ yen nɔ ne lamɔ bɛɛ mais n'a nana cɛ fɛ yen nɔ cɛ de fana b'a jogo don muso la f'i k'o de dɔn ne ma muso bɔra wa kilisi tɛ ne bolo foyi tɛ ne bolo n m'a faamu ne y'a yira muso la ne de cɛ
m'a fuma ye muso de a b'a jɔ a musoyɔrɔ la ne bɛ n jɔ n cɛya jɔyɔrɔ la c'est tout y'an fama bon fɛn caman bɛ yen nɔ o b'a kɔnɔna la il faut que i ni muso a ka to ka communiquer quoi y'an fama bɔra parole la ala sigi i ka kumanu i ka kulonkɛ kumanu fɔ a la i ka layɛlɛ fɛn i b'a kalama mun ka di muso ye diyagoya chaque fois ka to ka a flatter quoi est ce que y'an fama bon e bɛ ka ne ka kan fɔ ne ma da la dɔrɔn bi dɔrɔn n'i nana so kɔnɔna la ala sigi i m'a fama i ka baroni k'a fɛ i yɛrɛ bɛ fɛ i ka jogo i bɛ fɛ ka jogo min yɛrɛ don a la sɔgɔ kana n'a fɔ a ɲɛna directement i b'a yira la sɔgɔ min e yɛrɛ taara yɔrɔ dɔ la cɛ karisa n'a muso in ne tantɔ non cɛ y'a ne dabali ban sɔgɔ i bɛ don ten k'e dabali ban cogo i b'a ye n ka jaba f'i k'a ɲɛfɔ a ɲɛna bon maintenant e bɛ k'u ka histoire rencontrer e bɛ se k'a fɔ e yɛrɛ bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ a y'a f'i ɲɛna wa se k'a fɛngɛ n'a ye m'a f'u c'est comme ça muso bɛ nɛgɛ dɔɔni mais k'a kɛ i m'a f'u chaque fois ne donna e ɲɛ kumunen don e muso wɔrɔ la e muso fana ɲɛ kumunen don ɲɔgɔn na non c'est pas comme ça m'a f'u cɛ o n'a ta o ta i bɔra muso dɔw bɛ yen hali n'i y'a essayer ka communiquer n'u ye cogoya dɔ la a daminɛ ka di a laban a tila ka taa kɛ kɛlɛ ye tuguni o bɛ bɔ e yɛrɛ la o cɛbakɔrɔ cɛya tɛ dɔ wɛrɛ si dusu la quoi cɛya yɛrɛ o de ye quoi muso mana ko k'i la cogo cogo si dusu la dɔrɔn a banna surtout muso yɛrɛ mana dɔn fɔ komi ne bɛ cɛbakɔrɔ tɔɔrɔ ka ban c'est fini i yɛrɛ b'a ye dɔrɔn chaque fois a b'o ko de pratiquer la quoi bon ɲana ka soma n'a ye ko k'i la n'a y'i tɔɔrɔ silence garder dɔrɔn i k'i sigi i b'a fɔ ko foyi ma kɛ quoi m'a faamu non n'i ka kuma faamu voilà n y'a faamu ne bɛ taa n ka so ko ɲɛɲini joona quoi ok problème t'a la ouais donc an b'a kɛ ten kɛ kɔfɛ i y'a mɛn i bɛ n ka foli fɔ maramu ɲɛna a b'a mɛn n'ala sɔnna a ma ka di n ka don so kɔnɔna la k'a fɔ a ɲɛna ko n bɛna taa dɛ mais n ka teli dɔɔni fɛnɛ quoi ok problème t'a la donc on reste en contact ok donc ala ka sini ɲuman ye Farati non ne ye ne wele baasi tɛ ne bɛ fɛ de i ka kuma i terikɛ fɛ tiɲɛ yɛrɛ la Mohamed bɛ ka min kɛ na ne tɛ se ka supporter fo ka taa se o bɛɛ lajɛlen ma wa Mohamed filɛ nin a bɛ don so kɔnɔ ka na ne sigilen sɔrɔ a tɛ foli kɛ ne y'o kiri bɔ a la min kɛ a y'o kɛ kɛlɛ ye a tila k'i ban ka nasɔngɔ di ne ma ko mun na ko ne y'a fɔ k'ale bɛ don so kɔnɔ k'ale tɛ foli kɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'a sɔrɔ a kɔni kɛlen don k'o kɛ a jo t'o la fiyewu nka n tɛ se k'a jalaki fana fo n k'a ɲininka mun kelen de la a bɛ ka nin ko ninnu kɛ walima n'a sɔrɔ n'i yɛrɛ bɛ dɔ dɔn n'o tɛ ne kɔni hakili la n tɛ kɛlɛ kun nin dun dɔrɔn ne ye kɛlɛ kun ye dɛ ne ma foyi fɔ a ɲɛna n ko n'a bɛ don dɔrɔn a ka to ka ne fo kɛlɛ fa n'a ba filɛ nin ye wali sabula n'a y'a dɔn ka fɔ de a bɛ muso kura ko de la a ka ne labila ne ka taa an fɛ yen o tɛ problème ye o tɛ kuma bɛ kuma misɛnnin ni kɛlɛ ninnu nafa foyi t'a la a bɛ mɔgɔ nege bɔ ɲɔgɔn na de awa muso kura ta cɛ bɛ muso ta fo 4 nka a bada lezi a tɛ fɔlɔ labila e m'a mɛn maakɔrɔw da tuma bɛɛ lajɛlen na u b'a fɔ ko maa muso fɔlɔ o de y'i ba ye an ma bɛn o kan n'a sɔrɔ n'a kɔni bɛ ko kura la a ka kɔn fɔ ne ɲɛna ne ka n ka minɛnw cɛ ne ka taa an fɛ yen nɔ kuma banna kana n'o fɔ muso kura ta ani ka kɔrɔlen bila olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ne b'a fɛ k'o yɔrɔ de f'i ɲɛna a kɔni mana ka n bɛ n dalakan d'i ma n bɛ kuma n'a ye a yɛrɛ b'a faamu cogo min na kana n'a fɔ k'i bɛ hakilina jugu foyi ta i y'a mɛn n y'a faamuya a kɔni mana k'a sugu o sugu ye n m'a fɛ dɔrɔn baasi tɛ n bɛ kuma a fɛ ni ɲɛ min bɔra a la n b'o fana f'i ɲɛna ok problème foyi t'a la kana kɛ ni kɛlɛ ye foyi
halisa nɛgɛ i furucɛ a bonya k'i furucɛ de don a bonya k'i wolodenninw fa de don hali n'a dimina e de kan k'a nɛgɛ n y'a mɛn problème t'a la kɔri baasi t'i la Ça va? ça va Somɔgɔw? baasi foyi tɛ yen Cɛ nin cunna dɛ.